Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بدءا وختما وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبل مشرف لا تيفي لغي بغاو ماليكونو أني ماليكوكا anga foli bi aw kelengelena belajelen ye fo aw ka sigidawla bi wajulu keneka ambe Abidjan jamana kono Buake marala lada do an karamogo Mamadu Jara n'ale ye kalanden karamogo ye Buake kaw feino abi kene banyana maya kurane kene ka bonyamaseki ani ladiyali fɛnw k'o di a ka kalandenw ma. A ɲinɛnta bɛnna marisi kalo san 2019 kɛnɛ in yɛrɛ daminɛna ni kuranɛkalaw ɲi Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw. فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. O kɔfɛ bisimilaliw kɛra ani folikanw k'a lase jama ma an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. An bɛ foli kɛ ka foli di an karamɔgɔba Sherif Madani Aidara ma si ani kɛnɛya Ala k'o diya n'a ma. Amina rabi. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ hamidanko fɛn fɛn b'a la diɲɛ ni lahara Ala m'o dilan la. Amina rabi. A n'a ka denbaya Ala k'o n'o lataga. Nin ye folikan ye ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔ yɔrɔ n'o ye Alasani Seni ye. N'Ala sɔnna a bɛ na a bɛ ci la dɔ de la. A ko an ka lɔ ka foli di jama ma. N b'a ɲini Alahu Taala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an nana hɛrɛ la Ala k'an segin hɛrɛ la an bɛna baara min kɛ Ala ka barika don a la Ala k'an sutura Ala ka hɛrɛ k'an ye an b'a ɲini se ti Alahu Taala fɛ sijan ani kɛnɛya ni lafiya Ala k'o di an ma labanko ɲuman Ala k'a di an ma kalanden ninnu yɛrɛ bɛna kuranna jigin yarabi ka barika don u ka lɔnni na k'a sabati k'a jidi Ala m'o kɛ la. An bɛ lɔyɔrɔ min na nin ye ni Yusuf Bɛlɛm ka lɔyɔrɔ ye. Yusuf Bɛlɛm ale le ye parrain ye mais alhamdulilayi a bɛ voyage la an bɛ dugawu kɛ a ɲuman taara cogo min na Ala ka ɲuman sigi hɛrɛ la donc Yusuf Bɛlɛm a y'a kanu ko ne kana kuma a place la donc a fana ye folikan dɔ da ko ni sera ko ka jama fo ko ka foli daminɛ an karamɔgɔra a Sheikh Sherif Usman Madani Aidara ale min sɔnna k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ba kelen fa kelen ko ka folikan ye ko si ani kɛnɛya Ala k'u da bɛɛ lajɛlen ma a y'a denbaya na an ta Ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda Ala k'an bɛɛ kisi an juguw tɔɔrɔ ma o kɔfɛ ko ka foli di Ustaz Mohamed Jara ma ko a ka baaraya min kalifa ale ma bɔra ɲɛ ale k'a bolo sigi a kɔrɔ mais alhamdulilayi a nana bɛn voyage ma mɔgɔw ko ta ko l'on propose Dieu dispose. An bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye a Seydi Sherif Usman Madani Aidara
ale min ye hakili ɲumanw don an kɔrɔ diinɛ yɛrɛ baarali sira kan ani adamadenya kɛcogo ɲumanya la ani silamɛw ni diinɛ wɛrɛ ka adamadenya kɛcogo la o la an b'a fɔ ka barikada ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya Ansaridine min ye an karamɔgɔ dɛmɛbaga ye an bɛ dugawu kɛ Ansaridine yɛrɛ ala k'an bɛn kelen ma laɲini min bɛ Ansaridine na o le ye silamɛya kɛcogo ɲuman ye ani ka baara kɛ o baara dɔ le ye nin ye sinon kɔrɔnanjigi a bɛ se ka kɛ kalanso la hali quartier mɔgɔw tɛ bɔ a kalama mais n'i y'a ye labɛn kɛra ten ka mɔgɔw wele ka na seereya kɛ o ye silamɛya ɲagaɲaga dɔ le ye bon o baara nin fana tɛ se ka kɛ ni musaka tɛ musaka nin fana bɛ sɔrɔ baara de la donc an karamɔgɔ ye o hakili ɲuman min don an kɔrɔ an b'a fɔ o la kalandenw nana bɔ ka walandaw di Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ famawdu'i ma'akum fi hazal makan ne ka bi walada ni aw ye ni sigiyɔrɔ barikama in na ni kɛnɛ sanuma in kan sayaduru hawla riyai o le bɛna kuma yɛrɛ yira kan kala azza wa jalla Allahu ta'ala ko ala min ka bon wa ka se kɔrɔ tan ne fi suratil maun kɔnɔ fawailul lil musallina ako bɔnna bɛ selibaga dɔw ye allazina hum selibaga minnu an salatihim sahun minnu ɲinani n'u ka seliw kɔ allazina hum yurauna wa olu mɔgɔ minnu b'o yɛrɛ yira wa yamnauna al-maun o bɛ tila ka mɔgɔw jɔ magoɲɛfɛnw na famawdu'i ma'akum ne ka bi walada n'aw ye fi haza makɛni ni siyɔrɔ barikama na sayaduru hawla taalimi akilimali yatimi o le ye yatimɛdenw ka nafolo dumuni haramuyalen kala Allahu ta'ala ala tala ko wala takurabu mala yatim akana gɛrɛ yatimɛdenw ka nafolo la illa bileti fo n'a kɛla min ye hiya hasan min kan ata yabluga ashudaw fo ni yatimɛden tala baliguya kala hazza wa jalla ala tala ko alaban se kɔrɔ tan ne inna lezina ika dɔ mɔgɔ minnu yakuluna amwalan yatama o bɛ kan ka yatimɛdenw ka nafolo inama yakuluna fi butuni nara ika dɔ o bɛ kan ka tasuma de dun o kɔnɔbara la wa sayasiraw na wa a bɛna don sayiru tasuma kɔnɔ famawdu'i fi hadha yawmil mubaraka ne ka bi walada ni aw ye ni don barikama in na aw la itiramin muallim o le bɛna tɛmɛ karamɔgɔw ka bonya kan kala ta'ala Allahu ta'ala b'a fɔ la wa iskulna lil malaikati wagati min na an y'a fɔ mɛlɛkɛw ye usjudu li adama k'o ka sujudu bɛ adama ye fasajadu illa iblisa o ye sujudu bɛ m'a fɔ iblisa abba a y'i ban wastakbara ka yɛrɛ labonya wa kana minal kafirin a kɛra kafiri ye wa kala sallallahu alaihi wasallam ala kira ko neman kisi b'a ye wa innal malaikata i k'a dɔn mɛlɛkɛw la tadau ajiniyata o b'o gama jigi ridon jɛnkama li talibil ilmi lɔn ɲinibagaw ye famawdu'i ma'akum fi hadha liqa'i ni ka walada ni aw ye ɲɔgɔn kunbɛn la sayaduru hawlahu ko k'i jari ala jarihi a bɛna kuma sigiɲɔgɔn ka hakɛ a sigiɲɔgɔn kan kala Allahu fil qur'anil karim Allahu ta'ala ko kuranɛ ba kɔnɔ wa'budullaha ay ala bato wala tushriku bi shay'an a kana foyi fara kan wa bil walidayni ihsanan ay ɲuman kɛ a bangebaga filaw ye wa bi zil qurba ana masudamɔgɔ sadaqallahu al-azim ala ba ɲɛ can fɔ wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kira ko nɛma ni kisi b'a ma waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir lele mɔgɔ mɔgɔ kɛra k'i limaniya ala ma wal yawmil akhir an lara jɔdo fal yuhsin ila jarihi k'e ɲumanya ka di sigiɲɔgɔn ma
ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر نلم غمغ لمن ألم أن لا رجل فليقول خيرا كي حرفا أو ليسكت والميجي فإني أتحدث إليكم يوما دبنا أو بروبي عن استعداد يوم الرجيم تغشيلا تغلي دونا قال سبحانه وتعالى الله تعالى قال من سورة يا أيها الذين آمنوا قيالوا مغم لمن رالما يا أيها الذين آمنوا قيالوا مغم لا لغردونا يا أيها الذين آمنوا قيالوا مغم لا سغكونا اتقوا الله كغسيالاني أكتكاتي على إنسان چانا ولا تموتون كغنا سفيو إلا وأنتم مسلمون فكك سلامي وقال صلى الله عليه وسلم على كراكو نيمان كشبما الكيسو أكوا كيلتكي الكيسو من أكيلتكي لمغي دانا نفسه مغمينا نيكون لدو وامبلا أنيكا بارك لما بعد الموت فواسا أسا كوكو مالن أيها الناس كيالو أنا مدون اسمعوا أي ملك واو أنا فاميالك man aja ko kon mo ngam barola ma to be sade ka fo adamade na law talaki danga ba be sa famadu ima kun yoma ne ka bi walada na hawiye sayaduru hawla mauti abe kan abori sahalika kala law tahala halaka ka qur'ana kono ko kul man haleha fani ko fefe du kolo ko bebeba wayabika waju rabbika fona kelanda masa zujalali korotati wa ikra ani bonyati wakala la tahala halaka qur'ana kono kul muhammad afa innal mauta akada sayamne tafiruna minkum habe kan boy minye fa innahu ikalo sayale mulakikum awakum belale summa obela jani kofe turaduna abena koshore ila alim gaibi katagino masama wa shahadati ani ko bayini masa fayunabiyukum abaki baria bima fena kuntu tamaluna akwala ka fem ke diana tie kono salat. Dieu dit, gardez la prière et la prière du milieu, et priez Dieu Tout-Puissant. Le prophète béni et salut soit sur lui a déclaré, l'alliance qui existe entre nous et eux est une bénédiction, et celui qui l'abandonne ne croit pas. Il existe en une prière trois vertus, la sincérité, la crainte et le souvenir d'Allah. Si la prière n'avait pas été la meilleure de toutes, elle allait être parmi les biens des coutumes, sport du corps, pureté du vêtement, raffinement des l'âme et les déversées vertus sur lesquelles les filles et les garçons grandissent. Les pratiquants de la prière sont les inébranlables et les persévérants. Et ils sont capables sur les obligations, s'entraînent à être matinal, qui est la clé de la porte des moyens de subsistance. Et le meilleur traitement de l'homme, c'est prier Allah avec ferveur. La meilleure parcours de la créature, c'est se diriger vers le Créateur. Regardez la grandeur de la foule de Juma et esprit ces gens, ses impacts sur la société et comment les pauvres et les riches sont au même niveau. La terre a touché le front, les gens sont semblables et égaux. La paroisse et les dirigeants ont commencé au seul de Dieu. La foule s'est prosternée sur le nez. La première rangée est comme la dernière. Les premiers ne sont pas plus meilleurs que les derniers. فموضوع معكم في هذا اللقاء نقابي ولداني أو نكن باركالمنا نكن مناتسكي سانغونو شنفلا سيدور حول تحريم الغيبة نول بناكم مغرف حرم يالكم قال الله تعالى مساكو مسام كاسي قرطان في القرآن الكريم أغا قرآن بلي كونو ولا يغتب بعضكم بعض كاو كان دقرفو أيحب أحدكم كجالا دولا كلمة كانوا أو من سين فلان كان باركالنا أن يأكل لحم أخيه ميتا أبل ما تساني كفكا شو سوكو كدموا فكرهتمو أيو كنيجي في أيو كنتم نايم مكوكو فران كونتا أي بام مكوكو لا تشوانا واتقوا الله أنا كسرلاني إن الله إقالوا على تواب
tubi masalu arrahim nyina masalu suratul hujurat abe suratul hujurat kono wa qala aidan ala kala ko tugunde man kishiwama iyakum wal ghiba akalo neba o mani mo korofo nebe aw ganga ba mo korofo ma fa innal ghiba ikalo mo korofo le ashaddu min az-zina aga juguni jenay inna rajula ikalo che kar yazni abi jenake wa yatubu natu bila fayatubu Allahu alayhi ala bisiga gatubi mine wa inna sahiba ghiba me kalo mo korofo la yaghfiru Allahu hatta yaghfira Allahu sahibuhu kala ti ya fama fiyo fa mo ngom korfo fo tigi le ka fo karsa nya falima no tigi ma fo karsa ko nya falima ina la wi nyogona le wa qala azza wa jalla aido ala ko alam ka ba ka se ko rotanne fa hal asaytum in tawallaytum yala nausur yanale ala laute na ko dale alama wa an tufsiru fil ardi atena chenke dugu kolokan watu katu arhamakum atena ka bade jurutiya olaika lezina olule moye la anahumullahu alaka mogom danga fa asomao ko toro gere wa ama absorao ka kla ko nyofie ya rabbi alaka dan ko toro gere bagano nyefie bagawla وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراكو نمان كشبام سلو الأرحام أي أكا سنجو توغو ولو بسلامي أنك لفولي وقال صلى الله عليه وسلم على كراكو نمان كشبام ليس الواسل موت سنجو توغو بغاية بالمغفر مغمي من يمتا جروسارا ولكن الواسل nga mogo isinju tugu bagay alezi mogo min iza kuto ati rahimu anna sinju yo retika kabala wasolaha abatugu rawa bukari wa tirmizi bukari ni tirmizi ofo famaudu imakum nega bi waladani awye fi haza yoma biloina sayaduru awla tarimun asad obena borasidi ara aramu yalika qala Allah ta'ala ko alam ka se korotanno am yasuduna al-nasa yalo be mogo de asidiyawa walma yalo be mogo de koniyawa alama hatahumullah Allah ta'ala fem doma min fadli kabo Allah ta'ala ka samantiyala wa qala azza wa jalla Allah ta'ala ko alam ka se korotanno wa min shar hasidi iza hasada Muhammad ita tanga nyini ka bo asidi toroma wa an abi hurairata nimne na ka bo abi hurairata radiyallahu anhu ala ka jema mam iyakun wal hasadu maumani mauken abu asidi ama fa innal hasada akado asidia ya kulul asanat abada madenga baranyuma bedum kemata kulun naru hel hatoba iba fo tasma be logodum chuamna famaudu imakum fi hadha al-yawm nega bi waladani awye wa nega bi kumaka dumani awye wa nega bi baro ni awye sayaduru hawla hukukil zawjati ala zawjin ole mena munumuru fenka furumuso ga hake furujeka قال الله تعالى في كتابه العزيز الله سبحانه وتعالى ko masanga sekortande فآتوا النساء صدقاتهن قاي ديلك مسوما وكفرنا فلولا وآتوا النساء صدقاتهن نيلة أي ديلك وكمسوما فرنا فلولا بلا جنين فإن تبنا لكم عن شيء منه نفسا نو دبن فرنا فلولا قد أوما فكلوه هنيئا مريئا أيو دم غنيمنا من كاين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kira ko ne mani kishibai akmalul mu'minina imanan ko mu'minu la mogo baw liman yala mu'minu ga mogo sanimaw liman yala ahsanuhum kulukan ko de mogo e mogo jogo kai mu'minu la mogo baw mu'minu la mogo sanumaw o de mogo e mogo jogo kan wakiyarukum linnisaihin ani mogo me hereke musoye ani mogo be hereke siginyoye ani mogo be hereke deunye o le mu'minu la mogo bae فموضوع معكم في هذه جلسة مباركة سيدور حول الإنفاق في سبيل الله
ne ka bi walada ni aw ye ni sigiyɔrɔ barikama in na o bena boli ka mɔgɔw lasiw kana nafakatuli kɛli ma ala ka sira kan o nafakatuli kɛli ala ka sira kan o ye mun de ye i ye yatimɛw dɛmɛ ka falatɔw dɛmɛ ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ se tɛ mɔgɔ min ye i k'o dɛmɛ o ye la alaw tala ko a ka kuranna sanuma kɔnɔ kala Allahu ta'ala alaw tala ko ala mse kɔrɔta ne wa anfiqu fi sabilillahi ko i nafakatul kɛ ala ka sira kan wala tulku bihaydikum ila talukat ko a kana a bolo sama ka taa halaki ma a yɛrɛ a nafolo kana a bolo sama ka taa halaki ma wa aksinu a ye ɲumanya kɛ inna Allah i ka dɔn ala yuhibbul muhsinina a bɛ ɲumankɛlaw fɛ wakala azza wa jalla alaw tala ko tuguni ala mse kɔrɔtanne masalul lezina ko mɔgɔw misaliya bɛ yunfikuna amwalahum fi sabilillahi ko b'o ka nafolo nafakati ala ka sira kan kɛmasali abat o misali bɛ ko ɲɔkisɛ kelen an batat sab asanabila sumakisɛ kelen falenna ka tizan boloden 7 bɔ a la fi kulli sunbulati tizan bolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen na miyatan abba ɲɔden 100 bolo la wallahu i ka dɔn ala yudaifu liman yashaw ala bɛ dɔ fara mɔgɔ ta ka mɔgɔ min y'a ja wallahu i ka dɔn ala waasiun ale de ye fɛrɛ labɔni masa ye alimun walɔni masalo kala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kira ko ne man kisi be kira kam man stato an yastatira minan nari ko ni aw dola kelen bɛ se ka ni kun tanga ka bɔ tasuma ma wala bishiki tamrat ko an n'a kɛla tamaro fɛrɛn kelen falyafalu ko a y'o di rawawul sheikan Bukhari ni Muslim no lakale wakala sallallahu alayhi wa sallam aidon ala kira ko tuguni ne man kisi be kira ka man kana Allah akaribu do afau koni sigi ɲɔgɔn dɔ bɛ aw dɔ la kelen bolo se tɛ sigi ɲɔgɔn ye walam yuksinu ilehi wa ma ɲuman kɛ o sigi ɲɔgɔn ye wa yusirifu sɔraka ta o wa b'a ka sarakaw ta illa gairihim ka taa di mɔgɔ gɛrɛw ma lam yakballahu minhu sɔraka ta o wa alaw tala t'o tigi ka saraka minɛ wala yanzuru ilehi yawmul qiyam lahara jɔnlo ala t'a tigi filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Rawawo Tobrani est lacalé. Protection auprès d'Allah contre les calomnies de Satan. L'ange à Allah, que sa paix et sa miséricorde soient sur des sceaux des messagers, si sa nombreuse famille et ses compagnons vertus. Chers parents, chers invités, je vous salue avec la salutation la plus distinguée, qui est la paix, la miséricorde et la baraka d'Allah. Soit sur vous. Honorables invités, aujourd'hui mon entretien va s'articuler autour du thème. L'incitation à dépenser ses biens dans la voie d'Allah. Dieu exacté a dit, dépensez votre bien dans la voie d'Allah et ne vous exposez pas inutilement au danger mortel. Faites bien les choses, car Allah aime ceux qui font les devoirs. Il dit encore, les âmes de ceux qui dépensent les biens pour la cause d'Allah est comme celui d'une graine qui produit 7 épis. Chaque épi donnant 100 graines. Allah multiplie ses récompenses en faveur de qui le veut. Allah est immense et omniscient. Le message d'Allah, paix et salut sur les dieux. Celui qui peut se protéger contre l'effet de l'enfer, qu'il le fasse même avec une fan de date. Rapporté par Bukhari. Il dit encore paix et salut sur lui. Celui qui a des proches pauvres et diminués et ne fait pas les biens à leur égard, mais les fait à autre personne. Allah n'acceptera rien de lui et ne le regardera pas le jour de la résurrection. Rapporté par Tobrani. Famaudu imakum neka bi walada nawe saduru hawla fadlu ilm ole lon fi samati kala Allah ta'ala Allah ta'ala ko Qur'an ba ko na masam kase korotani kul Muhammad afo hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna mɔgɔ min ye kalan kɛ ani mɔgɔ min ma kalan kɛ est-ce que o kelen ya la o tɛ kelen innama yatazakkaru ulu albab o le hakili tigiw ye minnu hakili labɛn jigi wa kala tahala aidon ala taala ka kurana ba kɔnɔ tuguni masa min ka se kɔrɔta ne yarfa illahu lezina amanu minkum yala ala ye mɔgɔ kɔrɔta mɔgɔ minnu limana ale ala ma ka bɔ silamɛw la
darajatin bonya chamana wa an Anas radiyallahu anhu ni mina nana si malaka jemama kala ako kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirako neman kishibai man karaja fitola bil ilm koni moro bola ka be taga lonnini fa wa fi sabilillah abala kasiraka atayarjia fuka tatila moro shoko ara wa tilimizu ni alisan lakale wa an abi hurairah radiyallahu anhu libya na abi hurairah ma alaka jemama kala ako kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirako neman kishibai iza mata bin adam kona dama den fɛn sala in kato amalu a bara bela demetige illa min salasi fona kɛla bara saba o bara saba fɔlɔfɔlɔ awalan a fɔlɔfɔlɔ sodakato jariyatu a sodakato jariya i ye bara ɲuman minnu k'i kɔfɛ a yiri sunɛ sol turu k'a di mɔgɔ ma fi sabilillah mɔgɔ b'a den tigɛla k'o dun k'o yɛrɛ nafa walima mɔgɔ bɛ sigi lasuma kɔrɔ décret d'entre vous qui auront cru et reçu le savoir. Chapitre 58, verset 11. Selon Anas, le messager de Dieu a dit, bénédiction de Dieu sur lui. Celui qui sort de son pays à la recherche de la science et au service de Dieu jusqu'à son retour, a rapporté par Tirmidhi. Selon Abu Huraira, le messager de Dieu a dit, paix et salut sur lui. Quand le fils d'Adam meurt, son œuvre sauf dans trois choses. Une aumône continue, une science dont les gens tirent un profil, un enfant vertueux qui prie Dieu pour lui, rapporté par Muslim. Ne mi fanyina nanzira kana minye français, mena chokole le kan o fanyina anglais kana. God, we lift up many degrees those of you who have belief and who receive knowledge. According to Anas, the messenger of Allah said, whoever go out of his country in search of science, his adversary words of God intel is written. Reported by At-Tirmidhi. According to Abu Huraira, the messenger of Allah said, when the son of Adam died, his work stops in thriving. A continuous anus giving, a science from which people profit, and a victor child who prepared to God for him. فموضوعي معكم في هذه البقعة المباركة سيدور حول خيانة نكبي ولداني أو ينسي بركة مينا نبنا منو جافا كونو كويا أيها الذين آمنوا لا تكونوا الله والرسول وتكونوا أماناتكم وأنتم تعلمون koyalu mɔgɔmulu limaniala ale alaw taala ma ko a kana ale alaw taala janfa wa rasuli anala ka cila de wa kala alayhi salatu wassalam ala kira ko ne man kisi ba ala kira ma awalu ma yurf ayato munafiqu salasun ko munafiqu tamashe sabale iza hadasa kezaba ko na be baro ka be galon tigɛ wa iza wada aklafa kona ilayuta do dafa wa iza utu mina khana koni dalala bi janfa wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ko neman kisiba ala kirama aidan tuni awwalu ma yurfa minan nasi ko fɛn mena widu ko safe ka bo adama do chema el amana ko le danaye ko danaye bena wuri ka bo an chema du ko safe wa akiru mayabka ko fɛn laban bena to dugukolo sanfɛ ɛsɔla o le seye waruba musalin ko selikɛla dɔ be yen lakayira fi hɛrɛ t'olu ka seli la wa kala rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala kira ko ne man kisi bɛ ala kira ma ɛsɔla ko seli amanaton o ye danaya dɔ le anw kan walwodo ko seji amanaton ko fɛnɛ danaya dɔ le anw kan walgusuri ko jɛnɛba koli amanaton o fɛnɛ danaya dɔ le anw kan. ma'akumul yawma ne ka bi walada ni aw ye bi sayaduru hawla uquqil walidaini a bɛna bori bangebaga kota den de kan bangebaga kota den mun ye maa minnu n'u t'o bangebagaw bonya maa minnu n'u t'u bangebagaw valeur dɔn
قال الله تعالى في كتابه الله تعالى كا كتابه كنو وقضى ربك محمد تيجي على لا تيجي الله تعبدوا كاكنا فمر باتو إلا إياه فنا كلا الله تعالى كله وبالوالدين إحسانا كاكا نمان كابنغ بغاوي إما يبلغن عندك كبر أحدهما نا بنغ بغاو كرولا بولو فلا دولا كله أو كلاهما والما فلا به فلا تقل لهما أف كرك ما فيا كما مطورا أفيل كما ني بنغ بغاو يولي كنا فاما أو والما أوف والما أولالا والما ني تشربا مي ماسكا كوجو والما ني مشربا مي ماسكا كوجو ولا تنهرهما كاكنا جما بنغ بغاو كنا وقل لهما قولا كريما أكاكما فويا مينغابو واغفر لهما الجناح الذل أكاكما كما جيغا بنغ بغاوي من الرحمة كبا هنا لا وقل رب ارحمهما عليك هنا بنغ بغافلالا كما ربياني صغيرا إنافو أني لما فيجني سورة الإسراء وبسورة الإسراء كنو وعن ابن عمر رضي الله عنهما نمنا لك أبو عمر دينك ما عليك جمو فلاما قال أقول جاء الرجل جرننا يستأذن النبي صلى الله عليه وسلم أبيك جنيني كراف نمان كشيب كراي في الجهاد جهادي لا معه نالا كراي أننا كابنا جنيني كراف كجاري كان كراي فقال النبي صلى الله عليه وسلم على كراغو نمان كشيباما أهين والداك ولا يبغى بغفلا دوبي بالولاوا ولا يبغى بغفلا دوبي نينوا قال نعم تكو أوا فقال النبي صلى الله عليه وسلم على كراك ما نمان كشباي ففيهما كي بغا فلان نده فجاهد كي جاري كون نونچلا نوكو كي جاري كي بغا نونچلا كي بغا دمه يكو بويا يكانو دوغيا يكو لادو يسوكو دمايرالا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراك نمان كشباما إياكم وعقوق الوالدين لو جن أبو بغا كوتاما فإن الريح الجنة يقال الجنة كسا يوجد من مسيرة 500 عام وبسر سان كملور تاما كونو ولا يجري ريحها عاقن كي قال بغا كوتا دنت كسا سورو ما هو نتي بغا غوبا اني لولا الجنة كرو والله تا كسا سورو vraiment me jama bela jeni fo anya karamo ba mu be an karamo salmu a chemana musoma an woro fache an woro bamso mfuru chao nsira muso nko kenyo anya demson mu ka kalange mu yela te kalando ye nuwe jama chama me bela jeni fo ame parent fo kosbe ka wal malo ame enseignant fo ame demson karan fam fo kosbe dian ko be sababule o foli be ko fe ame foli sama kadi usaz jarama ne mwalim jaray mais jama fana ma mi lon fonyo fanyene neni mwalim bena kuma dola akana demba ya ku bebe na yara makake tarawure la ka wa partir d'aujourd'hui donc o boyen fana bayi foko fanyene donc ame usaz mwalim fo aniche vraiment la kana sara abe baram kala ka fanga dama ka sekaye ka ke masini kenaya anga na fasro dien kono ka kla ka soro lara ani cha ni baraji maintenant concernant nos enfants mu ye kurana karambi ko dem sentandu akon mabamba ame dem sonu fo ku barkada mais o ya long il suffit pas kana kurana karam ka explication depuis ka bana. C'est le plus dur qui commence à partir d'aujourd'hui. Ni e kurana kalam fiya nyanyini ka femme ka soro be se ka baraka nay. Mais obeke mune kono. Abeke damele kono abeke matalfa abeke woro ba bonye. Kara mo bonye, mo ko roba bonye. Ibo lugu baraka le nyini ka fara kurana ka. Ole be se kin na fadien kono. Ni demsono be fe ka ke kara mo nyana ma we mu signi fle bashe okoro. Mu fle ni bashe ko fe ni demsono be fe ka ku nyogon si to tuguye. Surtout mwalim yera nyogon si fu e baraka nyini numu woro ba baraka nyini ku ya karamo baraka nyini o ya kurana karame ku mazore ala ko no ka amanya na ala fa ala ka baraka dola ala ku lonia u ye demsani ala ka mo ko roba si dioma ala ka ndoni na fama dioma ne ra tamu dola mwalim fe nyina amanya na ala fa sangbere mfane na si kanta wa assisteta vraiment c'est très intéressant ni chani baraji
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتهم ويزكيهم ويعلمهم. Alhamdulillahi rabbil alamin. An balima Sheriff la TV lagɛbagaw, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan. An ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Nin kun ye anw ye Abidjan jamana kan Buake mara la. An karamɔgɔ Mamadu Jara ale ka kuranɛ kalan kɛnɛ kan. Ni san o san a bɛ kɛnɛ min ɲɛnamaya ka bonyamasegin ni nisɔndiyalifɛnw ka o di a ka kalandenw ma. Ni de kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi sega tiebe